Tene Octobre kalo kletan nani samba fla anitan konoto au bismillah bi bamanankan kunafoni sorolo kene kan minu bena wala ke awi mali kunafonu ani jen fanre tawla amba fona ngoni ya kumaseli bakurba kunafonu na nyono jekuluba do bora nyono kaw feno uka ladala nyemogo dine nyemogo ani uka yere marakafo nyemo u bismillah mali islamé tomba ka nyema no ho conseil islamique du Mali manyema mali islamé dine nyemogo ka franyo Jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema Slamé Demento Ansarou Nyejoro a Seydo Sherif Ousmane Madani Haidarafe Jarajakulu do kabo katika feno ni muso jarajakulu do namba wele ko association des femmes engagées de Kati olu fane ko tege di jakulu mi sigilembe anga jamana konana kanyeshi maramafen ani maramafen misenu olu la sawon ko nyuma no secrétariat permanent de lutte contre la prolifération des armes légères olu fane ye kenedo sigi ka ke tashiblai ani demenye kanyeshi anga golmasri tabawma ni flaye bi bamanankan kunafunu la kumabaw ye an da bena do minnu na waati kunguruni aw bisimila bi bamanankan kunafoni sorolo kenekan anda sera ma bakurba kunafonu na nyono jekuluba do bora nyono kaw feno dine nyemogo ka fra ladala nyemogo u bisimilara Mali islamé nyemogo ka tomba no ho conseil islamique du Mali manyema Mali islamé dine nyemogo ka fra nyogon ka jekuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema islamé demento Ansarou Nyejoro a Seydo Sherif Ousmane Madani Haidarafe min kera bankoni jankine bugula ni jere jekulu unana kana bonye ko da karamogo Haidara koro aka farauka uka dugaw ke commissaire mi tanyana nyonon kaw feno yasa ubiseka dugaw ka asumogo ani jamana nyemogo Ibrahim Bouakar Keita ni jere kurun au farla nyogon kan ka foli ko ta ko nyeshi commissaire mi tanyana anga nyiningala lutu sidibi ani aka jatala Musa Fomba uyemi soroka boy no anga jeka nyama dofe marabolo nanina segudo nyonon zergli de umvara nyonga ka alukurana kalambake ka bene juma octobre kalotli taningileye Alkurana kala min gene feneka sigida nyemo meru wasadin olu bela jele yira min se ka to basigi bedo nyonongono ka sangani wale min ye nyononga usoro ni mabise ka bla la jarabi mina kono septembre kalo tleta ani konondo temeni kurana kala ingele nyonondugu kono nyononga ya kanu ka se malifa bala bomako kanu ka dusugu ngami jira bamato somowla ya fabise ka ke nyonombela jele mo chugumi ninga ya fa fene nyini Mali jamana nyema fenefe ode yuse Mali Silamatonga faranyonga jakuluba ho conseil islamique du Mali manyema Mali Silamadine nyemoga faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema Silamaya demeto Ansarou Nyejoro a Seyda Sherif Ousmane Madani Haidara ka dimayala ka nyina fe aka fara uka jeku uka tama indo dafa ni seli ye bamato ka dimayala ani Mali jamana nyema fe dorobe mi nyononga usoro anana alefe aka nyama angin president ka sega nywa herela ka sanga foka president yi kan nimisa jira president ama fo president aka jamo yuka kunyini alimami tani wolonvla ka bo nyonon dugu kono dugutigilakaw kindigiw nyamakalaw ma bisa banyona olu de kumeta maina ka bo nyono ka sebo moko ay mo ni ala fe dron toujours kame kuno ay kurana kalambelebele ba ka nyono misirula nyono cercle mo me belajele karamo belajele kumbe belajele fala nyanga ka kurana jigi belebele ba ke anga komana ere ka bonya kono ananga meru ka bonya kono ananga député saba be me kana kono ka ta fara député na ka si député na ne manoye marmar ko be me kana kono donc bara inkera bonya kono bara inkera dusuma kashi kono anga anyanyi ala defe bara ingelera ay dumse munu yake ansa ko kunte wuyuru make ku sakodo anyanyi ala fe fanere ne nyona mingere nyono fana dumse on ve anyona were kana ke nyono ere frodama ne nyona madele ka kono donc no kera donc an bi ya fa madel de ke fure somo fe ka dama jigi ka fara nyamo ka munu yo finitigila ko wi ka ya fa ama
ka yafa ɲɔgɔn ma ko mana kɛ cogo cogo a bɛ maa sɔrɔ nka k'a sɔrɔ dɔnko tɛ an kɔni ka taa yala kuma suli an taa yala majigi an bɛ majigi de ɲini fɛ ka yafa ɲini fɛ u ka yafa ma ala ni kira yɛrɛ kama donc ko in bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ala sago sago an bɛ jɛ ka dugawu don kɛ nin wale min ye ɲɔnɔn sɔrɔ ni maa bɛ se k'a bila lajarabi minan kɔnɔ ala ka ɲɔnɔn kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma ka Mali jamana fɛnɛ basigi. Mali Islamé ɲɛmɔgɔw ka tɔnba n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛma Mali Islamé diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seydou Cherif Ousmane Madani Haidara a ye jɛkulu dɔ bisimila a jabala la min kɛra sibiridu octobre kalo tile 12 sanba 2019 n'an b'a wele ko Rassemblement malien pour la fraternité et le progrès u ka nin taama kun tɛ dɔwɛrɛ yasa kana dɛmɛ ɲini karamɔgɔ Haidara fɛ a ka faraw kan ka dugawu k'u ye ka tila ka bilasirali k'u ye yasa u ka jɛkulu ɲɛta bɛ se ka sabati cogo min na a kɛra an ka ɲininikɛla Musa Fɔnba a n'a ka jatala Fuseni Keyita ɲɛna. Rassemblement malien pour la fraternité et le progrès n'u ko a ma ko Ganbanaku wali kelen an bɛɛ kelen jɛkulu dɔw min sigin bɛ Senga a kɛn bɛ ka Kulukuru mara ni Kayi maradenw de fara ɲɔgɔn kan a sigin bɛ Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ a ma ɲɛmaw de wulila ka se Bangoni Janginɛbugu la Sherifila duba kɔnɔ Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyyada Cherif Ousmane Madani Haidara ka denbaya la ka bɛn ni sibirido octobre kalo tile 12 ye Rassemblement malien pour la fraternité et le progrès tɔn 5 de bɛ a kɔnɔ marakaw kasongaw ani filaw Kulukoro ani Kayi mara u y'a kanutɔ sigilen ka se a Seyyada Cherif Ousmane Madani Haidara mu ka dugawu ɲini a fɛ min bɛ se ka to tɔ sigikun ye haminankow minnu ye o haminankow bɛ dilan o tɛ dɔ wɛrɛ ye ka bɛn don u ka sigidaw la sigidadenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ tɔ ka laɲini y'o ye Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyyada Cherif Ousmane Madani Haidara a bɛ se k'u bilasira ni siraw minnu mɛnɛ ye n'a ma ɲa k'a fɔ maaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnni na a ka dɔnta ka wuriyalen don o la ladilikaw minnu bɛ a bolo bilasiralikaw minnu bɛ a bolo olu bɛ se ka kɛ nafa ye tɔ ma cogo min laɲini dɔ fɛnɛ y'o ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min sigilen don Senga n'a kɛ bɛ ka tɔn 5 ɲɔgɔnna fara ɲɔgɔn kan marakaw ni filaw ni kasongaw Kulukoro mara ani Kayi mara Rassemblement malien pour la fraternité et le progrès Ganabaku a ma ɲɛmaw ye a yira k'a fɔ a sigira Senga kabini san 2017 uti kalo la wa haminanko wɛrɛ tɛ a la u ka sigida bɛ se ka yiriwa cogo min bɛɛ ni kelenya bɛ se ka sabati u ka sigida la cogo min u ka wulikajɔ bɛn bɛ o ma Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyyada Cherif Ousmane Madani Haidara y'a ka nisɔndiya jira Rassemblement malien pour la fraternité et le progrès a ma ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen la u ka seli la a fɛ yen ni ka laban ka dugawu don kɛ u ye min bɛ se ka to u ka tɔ bɛ yiriwa u ye donbolo kɛ Zamzam y'u ye ka laban ka dugawu don kɛ a ye a kɛlen silamɛya ɲɛmaaba ye Mali jamana kɔnɔ Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛmaaya baara in ala bɛ se ka ta fanga nɔgɔya a ye cogo min. Kati muso jɛkulu min bɛ n'an b'a wele ko Association des femmes engagées de Kati u kɛlen bɛ k'u tɛgɛ di secrétariat permanent de lutte contre la prolifération des armes légères et des petits calibres ye wasa u bɛ se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma cogo min na u ye jɛkuluba dɔ sigi sen kan ka don o kadira kɔnɔna na lajɛrɛ in kɛra sibirido octobre kalo tile 12 sanba 2019 a kɛra Kati conseil de cercle soba kɔnɔna na an ka ɲininikɛla Alamidu Badini tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ Sherifila Jabarani so tɔgɔ la an kan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka fu siri maramafɛnw carili la ni de ye dakun ye mun taara Kati musow fɛ ka sanga n'u ka wulikajɔ ye o ko mun ma ko journée théâtrale de sensibilisation n'o bɛ maaw ladɔnniya maramafɛn manganiw ani mifɛnjuguw kɔlɔlɔ la Mande kominiw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kati kabini san 2012 Mali jamana o kɔni bɛ gɛlɛya caman kɔnɔ i n'a fɔ basigibaliya n'o de kɛra sabu ye maa caman bɔnɛnaw ni na sanga kelen tasibila kɛra ka ɲɛsinw ma ni k'u kɛ ka nin baara ninnu don mun yamaruyalen don ka armu minɛ o de ye polisiw ye o ye sɔrasi ye o ye gendarme ye
olu bɛ se ka armu minɛ parce que olu ka baara bɛ kɛ n'a ye parce que kɛlɛkɛlaw de don mais minnu bɛ ka armu ta ka taa bingani kɛ ou bien ka taa mɔgɔ faga olu ma kan ka armu minɛ ni o armu b'u bolo a bɛ fɔ min ma hali an bɛ min wele les chasseurs ni olu de bɛ armu dilan n'u bɛ armu min dilan a ma kan ka kɛ armu min bɛ mɔgɔ fagali kɛ a kan ka kɛ armu min bɛ se ka tɔnkɔnɔ ni kirikara ninnu de faga mais n'u b'a o fana bɛɛ kɛ o kan ka yamaruya de o kan ka taa yamaruya ɲini pour que o ka armu kɛ armu bɛ minnu bolo min taara ta magasin ninnu cili ni fɛn na u kan ka na ni armu ninnu ye mo an tɛ suma an tɛ foyi an ko de i kana ni armu ye ni papier t'a la ni papier fana b'a la a armu papier bɛ minnu na i kan ka min minɛ a bɛ a dama ni kunnafoni di ani masala kɛnɛ n'o bɛ sensibilisation ko fɔ a sera ka waleya ka sababu kɛ bolodiɲɔgɔnma ye mun bɛ kati musow ka jɛkulu association des femmes engagées maaw ani jamana cakɛda mun ka baaraw bɛ maramafɛn mangamaniw carili kɛlɛli ko fɔ olu maaw cɛ ni musojɛkulu in ma ɲɛma ka dantigɛlikanw kɔnɔ a y'a ɲinan balakanw fɛ u k'u jɛniyɔrɔ fin lakana tigilamaw dɛmɛli la ni kunnafoni ɲuman dili u ma maramafɛn ani mifɛnjuguw tali u bɛ se kɛlɛ cogo min na. An bɛ kɛnɛ min kan bi an bɛ kɛnɛ ɲɛnamaba de kan an bɛ kɛnɛ wasolon de kan k'a yira k'a fɔ anw de ye denw lamɔbaw ye anw de ye denw wolobagaw ye an ye sɔrɔsiw muso an y'u denw ye an ɲɛ b'a la jamana in bɛ ka ɲɔngiri ka taa fɛ de an denw tiɲɛna anw yɛrɛ fana tiɲɛna anw de denbaw ye anw de bɛ dɔrɔgu feere an denw ma nka an b'a sa cɛw de bolo jɔnni nɔ don sisan an bɛɛ nɔ don weleweledakan bɛ ne bolo ka se musolakaw ma an kana denw tiɲɛ n'i ye fɛn y'i den bolo min t'a ta ye karisa e ye nin bɔ min an ɲininka n'a ma se ka jaabi jɔnjɔn d'i ma a wele fanga la kelen k'a fɔ fa ye o k'a bagabaga fɔlɔ la mara tun bɛ kɛ ten mais an y'o bɛɛ bila o tuma la an b'a fɛ ka mara segin so de. walasa ka nin kɛnɛ sankɔrɔta jama ka nisɔndiya kama fɛn min ye dɔnkili ye fo ka taa bila ɲɔgɔlɔnbɔ la min n'o bɛ mifɛnjugu ani maramafɛnw kɔlɔlɔ ko fɔ o tun bɛ yen nɔ jama ka nimisiwasa kama. Sɔrɔ Timis International Club Lumière de Bamako n'ale ye muso jɛkulutɔn ye an ka jamana kɔnɔna na lada dɔw bolo san o san walanwuli waatiw mana se u b'a kanu k'u kɔngɔn fa ka taa kalanminɛnw ka t'o di Senu Aviation École maaw ma yaasa kalandenw bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na san kɔnɔna na o baara in dɔ bolodariw fɛ ɲinan san min kɛra sibiridon octobre kalo tile 12 san 2019 Senu Fondamental soba kɔnɔna na an ka ɲinikɛla minnu tun b'a kɛnɛ kan u ye min sɔrɔ ka bɔ yen nɔ an ka jɛko ɲamada. Lada don san o san Sɔrɔ Timis International Bamako Lumière u b'a kanu k'u kɔngɔn fa kalankɛminɛnw k'a di Senu Aviation École ma minnu jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ san kɔnɔna na. Sɔgɔmada in na an nana Senu École la pour que ka musomanin 90 an y'olu de suganti mais CAP y'an dɛmɛ k'u choisi an nana ka u ka école musakaw bɛɛ d'u ma pour cette année. Ni y'an san 19 de ye anw bɛ nin activité in kɛ a dabɔra ka musomaninw dɛmɛ pour que ka fantanya kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kan parce que anw bolo ni musomanin kalanna o bɛ kɛ sababu ye min b'a to yɛrɛ a fana bɛ se ka a ka famille occuper a ka famille la ka ɲɛ o b'a to bana dɔw bɛ se ka denmisɛnninw minɛ ale b'a dɔn a kalannen don a bɛ se ka a denw protéger donc a fanba y'o ye donc nin y'a san 19 ye n y'a fɔ cogo min an bɛ kan ka nin dɛmɛ in kɛ musomaninw ye an yɛrɛ satisfaira kosɛbɛ nin dɛmɛ na parce que ɲinan an nana rapport dɔ kɛ k'a lajɛ an ye denmisɛnnin minnu dɛmɛ nin y'a san 19 ye u kɛra jumɛn ye u bɛ mun de kɛ bi an y'a ye a dɔw kɛra docteurw ye dɔw ye pharmacienw ye dɔw bɛ institution internationale la donc vraiment an yɛrɛ satisfaira an ka formation na. Senu Aviation a kalanso ɲɛmɔgɔw u nisɔndiyara Sɔrɔ Timis International Bamako Lumière mɔgɔw ka nin waleya in na n'o de ye k'u dɛmɛ kalankɛminɛnw dili u ka denmisɛnninw ma u ye waleya in sɛbɛkɔrɔ fo k'a tanu. Non, nous sommes très contents et ravis parce que nin bɛ anw dɛmɛ ɲɛnama denmisɛnw ka kalankɛko la quoi. Ouais, salo an ye kitiw sɔrɔ Sɔrɔ Timis International ONG cartable bolo. Vraiment a diyala n ye parce que a ye an nɛmɛ denmisɛnw ka kalanko la. Bon vraiment a ka d'an ye ONG mɔgɔw u ka nin ko pérenniser quoi u ka continuer nin na
parce que a bɛ anw dɛmɛ an ka baara la yɛrɛ de quoi. Sɔrɔ Timis International Bamako Lumière a ma ɲɛma a nisɔndiyalen a ye foli ni barikada kɛ ni ka sɔrɔ ka i da don u ka laɲini na ka ɲɛsin bogotiginiw ani musolakaw ma. Bi an nana senu pour que ka fourniture de di denmisɛnninw ma. Musomanin kelen-kelen bɛɛ ka bourse ye 29,000 donc an bɛ musomanin kelen o kelen financer an bɛ 29,000 de don a musomanin na donc 29,000 in a bɛ réparti an bɛ saki d'u ma u ka saki kɔnɔ cahier b'a la livre b'a la u mago bɛ matériel de géométrie min na olu b'a la en même temps an bɛ direction fana dɛmɛ u mago bɛ lakɛrɛ hakɛ min na san kɔnɔ an b'o d'u ma an bɛ maître ka kit de géométrie règle ni compas u mago bɛ min na classe kɔnɔ an b'o d'u ma bon an bɛ maître fana ta minnu bɛ denmisɛnnin ninnu kalan pour que ka se k'u ka DEF n'u ka bac préparer nɔgɔya la. Donc an b'o fana kɛ. Hakili jiginna an b'a yira u la k'a fɔ ko Sɔrɔ Timis International Club Lumière Bamako ale ye muso jɛkulu ye minnu bɛ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɛsin musow ani bogotiginiw olu ka jo sariyaw sabatili an'u ka laɲini min bɛ kɛ sabu ye u ka bɔ u yɛrɛ la k'u ka nafasɔrɔ siraw olu kow bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jidi u bolo cogo min na. Jɛkulu min don a sigilen bɛ diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kow bɛɛ lajɛlen kuncɛra nisɔndiya ni ka sanga ni denmisɛnw ka folisenw o n'u ka théâtrebaw ye. Fanga ni jɛkulu Asma CFP a ka bolofara min bɛ jɔyila komina u ye mɔgɔ kura dɔw bisimila u ka tɔn kɔnɔna na minnu bɔra mouvement IBK kanu ani jigiya tɔn kɔnɔna na ka bɔ fanakaw fɛ yen nɔ ni jɛkulu bɛɛ lajɛlen nana fara fanga ni jɛkulu Asma CFP kan u ka nin baara kɔrɛnkɛrɛnnen a kɛra sibirido octobre kalo tile 12 san 2019 a kɛra jolakaw fɛ yen nɔ an ka ɲinikɛla minnu tun b'a kɛnɛ kɔnɔ Boubacar Traoré a n'a ka jatala Baba Keita. Parti politique Asma CFP maaw ka denbaya fanga bɛ ka bonya ka sababu kɛ maakuraw donna la Doila commune o kɔnɔna na minnu bɔra mouvement ni association wɛrɛw kɔnɔna na olu maaw yɛrɛ ka fɔ la olu nakun tɛ dɔwɛrɛ siniɲɛsigi bɛ parti na wa u donna la u diinɛ n'u ŋaniya fɛnɛ la. An kun bɛ jɛkulu dɔ de la jɛkulu mun IBK kanu ka sigi donc n'o sigira o banna an bɛ fɛ ka politique de kɛ an bɛ fɛ ka kɛ politique mɔgɔ ye ne ni jɛɲɔgɔn dɔn an ko bon an ka don parti dɔw la. Parti dɔ ɲini ka don a la parce que n'i bɛ mouvement la fɛn caman bɛ yen i tɛ jate hali n'a y'a sɔrɔ i cɛsirilen don i ka baara t'i ye nka n'i nana parti politique la i fanga ye mun ye mɔgɔw b'o dɔn bon bi bi in na an y'a choisi ka na Asma la n ma dɔn an ye a layiru ta u ye k'an bɛ na Asma la an b'o kɛnɛ de kan. Ɔ an ye tɛntɛli kɛ ka jateminɛ kɛ k'a ye k'a fɔ Asima cɛ min b'a ɲɛfɛ n'o ye Sumɛli Bube ye ɲɛnamaya ko bɛɛ sabu ye an y'a fɔ n ko Asima delila politique tɔn minnu y'an démarché a bɛ politique tɔn 30 bɔ Asima tun b'a la ka sɔrɔ bi ma se han o mɔgɔw bɛ yan donc o de kama Ala ye anw ka politique sira maaw olu ka jɛ ani Asima ka jɛ Ala nana o sira latigɛ bi ni an b'o kɛnɛ dɔ kan. Parti ɲɛmaa minnu bɛ Doila commune kɔnɔna na olu kɔni y'a yira k'a fɔ nin ye hakilila ɲumanba de talen ni maa kofɔlen ninnu fɛ wa u b'a ɲini maa wɛrɛw fana fɛ u ka se ka nin maa kofɔlen ninnu ladege. Vraiment mɔgɔkɔrɔ minnu nana don parti la bi a ye an nimisa wasa kosɛbɛ a y'an nimisa wasa parce que parti ye jama de ye donc parti ye jama ye parti ye jama ɲinina ye. Donc ni dɔ nana fara i ka jama kan donc dɔ wɛrɛ tɛ nimisa wasa kɔ u kɔni nana o y'an nimisa wasa parce que u bɛna an dɛmɛ an ka baara la. Wa parti ye maa minnu wuli ka bɔ Bamakɔ k'u kunda Doila kan ni o ɲɛmaa kun bɛ parti secrétaire général yɛrɛ bolo o kɔni y'a ka nisɔndiya yira wa k'a fɔ ko maa kura minnu donnen filɛ nin a kɔnɔna na u bɔr'u ka so u nan'u ka so u ka baara kɛ min b'a to parti Asma CFP u ka laɲini bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn ye Doila commune kɔnɔ cogoya min na. Bi vraiment an bɛ Ala tanu an bɛ Ala barikada parce que n'i ye jɛkulu o jɛkulu sigi sen kan a ka bonya de ka di ye an bɛ don min na bi an ka parti n'o ye Asma CFP ye an ye jamakulu de sɔrɔ minnu y'an kanu ka danaya d'anw kan k'a fɔ u bɛna an ka jɛ an ka baara kɛ an nana k'u bisimila parti kɔnɔ ka yamaruya d'u ma u ka baara kɛ parti kɔnɔ k'u ni parti tɔnden minnu bɛ yen k'u bolo di ɲɔgɔn ma.
a kɛra nisɔndiyaba ye an bolo an bɛ ala fo an bɛ ala barikada an bɛ ɲini an ka tɔndenw fɛ u k'u minɛ ni bolo fila ye parce que ni mɔgɔ nan'i fɛ ni mɔgɔ kura donn'i ka tɔn na i fana k'a yira k'a fɔ vraiment i bɛ place d'a ma i k'a yira k'a fɔ a ka na a ka baara kɛ o ka di ye donc n b'o ɲini tɔnden minnu bɛ yan mɔgɔ kura minnu nana ka f'u ye u nan'u ka so u ka jɛ u ni mɔgɔ kɔrɔ minnu bɛ yen u ka jɛ u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kɔrɔlen tɛ kura tɛ an bɛɛ kɛra kelen ye u k'u bolo di ɲɔgɔn ma. ka maaw hakili lajigin k'a fɔ asima cfp ye parti ye doyila komini kɔnɔna na a cogolen bɛ a komini 23 in bɛɛ lajɛlen kelen kelen na. Ka kɛ tɔnden ɲuman ye parti kɔnɔna na o ye kɛra dakun ye min misali bonyana parti RPD maaw bolo u ka barodala sigi dɔ senfɛ min kɛra kitakaw fɛ nɔ n'a laɲinina Gawusu Sidibe fɛ n'ale ye ni parti kofɔlen ɲɛma ye kita cercle kɔnɔna na tɔndenw ka fara maaba caman kan u bɛɛ lajɛlen yera kɛnɛ kɔnɔ yasa kana kɛ ni barodala sigi sira an ka ɲininikɛla Samayira Sanogo a n'a ka jatala Ibrahima Kulibali Sherifila Jabarani so tɔgɔ la u ye min sɔrɔ ka bɔ kita an ka jɛ k'o ɲamada. Ka kɛ tɔnden ye parti politique dɔ lafasali tɔn dɔ a ka ja jɛkulu o kɔrɔ de ye ka wulikajɔw kɛ ka caya fɛɛrɛw ani dabaliw bɛ se sigi e fɛ cogo min na ni ɲɛta baaraw bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye o tɔn kɔnɔna na mais an bɛ don min na i n'a fɔ bi o hakilina in ma faamu kosɛbɛ o min kɛ mɛ sababu ni k'a bilama kɛ mɛ fɛntigiya ye e m'a don tɔn dɔ la ka ban kɛrɛnkɛrɛnnenya parti politique n'i ma fɛn sɔrɔ e bɛ bɔ su ko ni dugujɛ cɛ o de kadira kɔnɔna na Gawusu Sidibe inspecteur de douane à la retraite a y'a laɲini sigikafɔ in ka kɛ ka hakili fɔlɛfɔlɛ carilen kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ. C'est-à-dire min y'an bila ka baro kɛ dakun kan bi aw yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ critiqueli tɛ dɛ mais depuis démocratie kelen nana u ka kuma ko mouvement démocratique depuis a nana Mali kɔnɔ yan an ka valeur bɛɛ de tununa pewu an faw Modibo Keyita olu ye baara min kɛ ka di ka jamana la yiriwa ka jamana la taa ɲɛ c'est-à-dire o valeur bɛɛ de tununa pewu ko démocratie e b'a se k'a faamuya cogo di ko Mali kɔnɔ mɔgɔ 18 ani dɔɔni parti 300 a tɛ tɛmɛ hali dɔgɔkun ka parti kura créera Mali kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn taux de participation aux élections ça dépasse pas 46%. Kɛmɛ sarada o kɛmɛ sarada 46. Ka kɛ tɔnden ye parti politique dɔ la o bilama ni a ma ɲa a faamuya kojugu kɛ bɛ k'a kɛ fɛn ɲini wɛrɛ ye Gawusu Sidibe inspecteur des douanes à la retraite o min ye section RPDM ɲɛmaa ye Kita a y'a laɲini ka wulikajɔw kɛ su ani tile cogo min na maaw bɛ se ka faamuya sɔrɔ tɔndenya kan k'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ tɔndenya kɔrɔ de ye cɛsiri ani jija ka kɛ maa fɛ walasa kungilennaw bɛ se ka sigi e fɛ minnu bɛ parti yiriwali ko fɔ. Comme an y'a fɔ cogo min na RDA ka temps tɛmɛna CMLN ka temps tɛmɛna IDPM ka temps tɛmɛna o bɛɛ tun ka fisa parce que parti tun ye kelen ye mɔgɔw tun bɛ se k'a fɔ nin tigi bɛ nin yɔrɔ la a kan ka mako ɲa nin yɔrɔ la n'an b'a fɔ ko cooptation hali n'a y'a sɔrɔ a t'i ka parti la i b'a laɲini k'a ta k'a don a ka se ka mako ɲa jamana ye bi an t'o la ni wari ka ca min kun o de don ni wari t'i kun i da tɛ kuma la ne dun donna parti min na fɛn t'an bolo alors n ye n sigi ka miiri gɛlɛya b'a la i kelen bɛ fɛn kɛ mɔgɔw hakili la n'i bɔra Bamakɔ ka na Kita alors fɛn de bɛ na i bolo a k'o don o y'a fɔ ɲɛna kɛnɛ kan ni fɛn t'i bolo an tɛ tugu i kɔ. Ni octobre kalo tile 12 san 2019 bɛ kɛ donba ye wa min lamɛnni k'a lakali Kita politique ko bunakun kan bawo o don ne sigikafɔ kɛnɛba in sigila conférence débat min ye walawalali kɛ tɔndenya kan militantisme politique o min na kɛ sababu faamuyaliko ɲuman de se sɔrɔ maaw fɛ walasa hakilina in a bɛ se ka faamuya ni ka baara kɛ ni a ye. Baara in a nafa ka bon fo ka dama tɛmɛ a baara kɛra ka ɲa donc an hakili b'a la fɛnɛ a tɛna dan nin ma an b'a ɲini parti politique bɛɛ fɛ cadre politique bɛɛ fɛ bɛɛ ka nin kɛ somɔgɔ sanba ye ka se u ka militants ma mairie kɔni bɛ mɔgɔ n'i wulila la mairie b'i accompagner n'an se ye fɛn fɛn an b'a kala mairie yɛrɛ bɛ se ka nin ɲɔgɔnnasiw organiser Kita yan donc a bɛ nɔgɔya don Kita politique ko la. Heure 4 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na maa minnu ye kuma ta
u ka dantigɛliw la u bɛɛ lajɛlen ye sɔnni sigi a kan k'a fɔ ko ka kɛ tɔndɔn ye bi kɛrɛnkɛrɛnnenya politiki ko bunakun kan ko fɛn do a ma faamuya ka ɲa baw mɔgɔw y'a kɛ fɛn ɲiniyɔrɔ ye kɛrɛnkɛrɛnɲɛna wari ɲiniyɔrɔ o de kadira kɔnɔna na o ye wele bila bɛɛ lajɛlen mɔ n'i ma ɲa ko e bɛ kɛ tɔnden ye a m'a kɛ jɛkulu o kan ka kɛ fɛn ye e bolo e ye fɛn min kanu n'i ye fɛn fɛn kanu e bɛ hɛrɛ kunsin o mɔ o la u ka kɔrɔfɔw kumabaw bolila a kan ko baara ka kɛ ni danbe ye tilennenya fasoden ɲumanya dakuruɲɛ kelen bɛɛ lajɛlen kan ka a ka kɛta dɔn ka kɛ. Buraka den minnu sigilen bɛ Bamako yan n'u ka jɛkulu ye association des ressortissants de la commune de Bura olu ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'o kɛ jolidi kɛnɛ dɔ sigilen ka ɲɛsin banabaatɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamako sigida 5nan centre de référence kɔnɔna na u ka nin wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ yaasa dɔ bɛ se ka bɔ denmisɛnnin saya la cogo min na a kɛra sibiridon octobre kalo tile 12 san 2019 an ka ɲininikɛla Tata Ture a n'a ka jatala an ka jɛka ɲamadu ka sɔrɔ lɔfɛ joli di ka niw kisi o de kele comme se ka wuli ka jɔ laɲini n'o ye Bura dugudenw ka jɛkulu ye ka fara u kanubaga jɛkuluw kan ni tile kelen sugandili ye ka ɲɛsin joli dili ma u ka ca mɔgɔ 40 bɔɲɔgɔnkɔ ye minnu ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin commune 5 kɛnɛyasoba ma Bamako faba kɔnɔ walasa ka n'u ka jɛkulu ka wele kan jaabi bi an kɔni y'a ŋaniya ta ko an bɛ joli di kɛ parce que joli n'i ye joli di o ye adamadenya sen jɔsen dɔ ye min ka ɲi adamadenya la n'i ye joli di o bɛna fɔ i ye dɔ tanga bana juguya ma walima saya ma o de la an y'a ŋaniya ta ɲina ka joli di don an ka baaraw la o la donc mɔgɔ caman kɔni bɔra ɲɛ bɛ mɔgɔ minnu na bi yan an ka mɔgɔw la a ka ca ni mɔgɔ 30 ye n'Ala sɔnn'a ma san wɛrɛ an bɛna segin a kan tuguni. Ni wulikajɔ in bɛ don kadara min kɔnɔ o de niw na kisili nasiraw ye walasa dɛmɛ ka se ka don banabagatɔw ma minnu mago bɛ joli la walasa k'u ka kɛnɛyaw sabati ni kɛnɛ in kɛra kumada ye nabagaw bolo u ka hakilina jigin kɛ ka ɲɛsin jama ma joli dili nafaw la an ka jɛkulu an bɛ Bamako an bɛ bɔ Bura commune de la donc cellule dɔ b'an bolo commune na ye quoi donc min bɛ baara kɛ Bura commune na donc an minnu bɛ Bamako yan étudiants ani minnu ye baara sɔrɔ kaban donc an bɛ yan mais dɔ fana borofala b'an bolo Bura min fana bɛ baara kɛ donc Crécomsi nɔnɔ quoi. Crécomsi ye association ye min bɛ Bura mara la Bura bɛ Rosso cercle la donc an ka baara fanba bɛ seko ni dɔnko kalanko kɛnɛyako ani farikolo ɲɛnajɛw i n'a fɔ sport. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Crécomsi ka laɲini dɔw ye ka jamanadenw ka kɛnɛya sabati i mana kɛ si hakɛ o hakɛ la. Bamako sigida gale sifinakaw ye kulu dɔ sigi ka tɔgɔ kɛ Mouvement National de la Jeunesse u ye a kanu k'u ka baaraw nodonni kɛ min kɛra sibiridon a kɛra u ka jabala la Bamako sigida gale kɔnɔna na musokundakaw fɛ yen nɔ lajɛrɛ in kɛra sabu ye maa caman ka ye kɛnɛ kɔnɔna na ka kɛ nin baara kɛrɛnkɛrɛnnen sɛrɛ Mahamadu Ben Sherif Sumanu a n'a ka jatala Nuhum Kone u ye min sɔrɔ an ka jɛko ɲamada. Ni lajɛrɛ in daminɛla ni an ka jamana jɔnjɔn dali ye wa maa minnu ye nin ko sigi sen kan u ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ min ye jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka se ka a dɛmɛ a ka baara la ani ka se ka hakilina don denmisɛnninw na min b'a to u bɛ se ka baara sɔrɔ don n'a nataw kɔnɔna na. N'i ye tɔn yɛrɛ jateminɛ tɔn ye tɔnba ye tɔn minnu farala ɲɔgɔn kan ka président Ibrahim Boubacar Keita dɛmɛ donc o tɔn association fêtière de don donc n'i ye tɔn yɛrɛ objectif lajɛ objectif fɔlɔ tun ye ka président sigi ni président sigila ka se ka kunnafoni di président bɛ ka baara minnu kɛ n'an k'o ma ko a ka action n'a ka programme donc n'o bɔra yen an fana bɛ baara caman fana kɛ citoyenneté fana kan i n'a fɔ volet protection de l'environnement ani ka an ka leaderw yɛrɛ former ɲɛmɔgɔya ɲini yɛrɛ kan n'an k'o ma ko leadership ani ka lajɛ volet santé fana kan an ka activité caman k'a kan ani n'i ye jamana ta k'a lajɛ bi an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na insécurité bɛ jamana kɔnɔ activité fana damadɔni b'an bolo an bɛ olu fana kɛ ka ɲɛsin ma ka mɔgɔw la sensibiliser bi mɔgɔw ka jɔyɔrɔ kan ka kɛ min ye ani mɔgɔw kan ka min kɛ ka an ka finitigiw dɛmɛ donc an ka activité fan caman bɛ ka ɲɛsin fana kan.
min ye APM ɲɛmaaba ye a kɛlen ka foli bila min ye nin ko in labɛnbagaw ma a y'a yira k'a fɔ ko nin wagatinin in na ko denmisɛnnilakaw ka se ka fara ɲɔgɔn kan nin min b'a to k'u kungelena kɛ kelen ye don n'a nataw kɔnɔna na cogoya min na lakana ani kalan o bɛ se ka sabati jamana kɔnɔna na. Pour que k'a yira Mali jeunes na k'a fɔ ko jeunesse waati de sera an k'an bolo di ɲɔgɔn ma waati de sera an k'an ka jamana bɔ ni gɛlɛya ninnu kɔnɔna la waati de sera jeunes an k'an yɛrɛ former waati de sera jeunes an ka baara kɛ citoyenneté kɔnɔna la an ka baara kɛ leadership kɔnɔna la an ka entrepreneuriat jeunes fana bila bala an ka sigidaw kɔnɔ pour que jeunes bɛ se ka taa ɲɛ jeunes bɛ se ka b'u yɛrɛ la an b'a ɲini jeunes fana fɛ aw kana maloya aw kana siran a y'aw sen bɔ aw y'a don n'a nataw la aw ka candidature bila cɛbɔbɔ la o cɛbɔbɔ dɔw ye jumɛn élection minnu bɛ nalen a kɛra député sigiw a kɛra maire sigiw ye an b'o de ɲini aw fɛ pour que vraiment an bɛ se ka an ka Mali min sɔrɔ a ka se ka ɲɛ Mali min bɛɛ lajɛlen min yɛrɛ a kɔnɔ Mali min tagali ɲɛ b'a kɔnɔna la mais a ka tɛmɛ denmisɛnninw fɛ o de kɔni tun y'an ka hakilila ye o y'an ka lajɛrɛ in kun cɛra ni fotota belebele u ni ɲɔgɔn cɛla la. Farafina ani diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw bɛ lase aw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Burkina faamaw ye a jira k'a fɔ jamana gaɲaka yanfan fɛ u bɛ a lajɛ muɲugu maɲaka ka jɔ ka daminɛ nɛgɛ ɲɛ 18 fitiri cafulu kamulu ka kuma ka taa gosi fo sɔgɔmada joona nɛgɛ ɲɛ 6 la muɲugu maɲaka tɛ daga maa si ye octobre kalo tile 15 fo novembre kalo tile 14 san 2019 ka sabu kɛ bamanjiya cɛniw cayalen don a kɔnɔ na jɛntikɛ n'a ye bilen bolimafɛn sen 4 a sen la a sen zaba i k'i pɛtɛ jamana gaɲaka yanfan fɛ bilen bolimafɛn kelenw minnu da ka mɛn o ye minnu bɛ banabaatɔ gwɛngwɛ ka labidaniso lasɔrɔ olu kɔni bɛ se k'u ka mataamaw kɛ nka hali o yɛrɛ fo yamaruya sɛbɛn ka sɔrɔ i bolo u k'a ma ko laissez passer a bɛ wele nazarakan la ko couvre-feu a bɛ ka kɛ kuma min ni niw sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna a kɔnɔ na maa tan ni bila bɔnɛna a nin na a yɔrɔ kelen la a barata u ko min mɔ fana ko état d'urgence o bɛ sen ka ye burukinakaw ka jamana gaɲaka yanfan marabolo ninnu kɛrɛnkɛrɛnnenya loru ma sibiri tɛmɛnen maa 4 mɛnɛ bɔnɛna a nin na maaw fɛ minnu ma se ka siya dɔn kunnafoniw fana nana ye k'a fɔ octobre kalo tile 8 maa nana masumanin 8 fɛnɛ bɔnɛna a nin na a marabolo kelen la a kɛra sababu ye sigidadenw ka yen bila ka taa bisimila minɛ fan wɛrɛ fɛ. maa 6 ɲɔgɔn na Laginɛ Konakiri forobatɔ ɲɛmaw la olu de minɛna dimanche yanni ntɛnɛ nisɔngoya taama don cɛ taa kɛra n'u ye yɔrɔ la yɔrɔ min lakodɔn tɛ gale jamana ɲɛma Alpha Konde kalen ka don ko fɔ a ka yɛlɛma don jamana sariya sunba la caman kɛn bɛ ka jira k'a fɔ n'a y'a kɛ bɛɛ mandan sabanan de daminɛtɔ de don a fɛ ko jɛntikɛ n'o ye nisɔngoya taama in bɛ ka bila o minɛn de kɔnɔ min kun kan ka kɛ ka bɛn ni ntɛnɛ octobre kalo tile 14 ye nin maa ɲɛma wɔɔrɔw minnu minɛna u kun kɛn kun bɛ ka wele da kaba ka ɲɛsin u kanubaw ma ko bɛɛ k'i labɛn ntɛnɛ ka nisɔngoya taama boloda jamana fandan 4 bɛɛ lajɛlen la maa 6 ninnu minɛtɔ lakana tigilamaw de nana u ɲɛda datugulen ni finifinmaw ye ka don minisiri kɔrɔ ka so minisiri kɔrɔ min bɛ jɛkulu ɲɛmaaya la bi jɛkulu min bɛ wele ko plateforme nationale des citoyens unis pour le développement Abdrahamane Sano k'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni ka taa ni u ye. tile 3 kɛlen kɔfɛ sigikafɔ la jamana ɲɛma Patrice Talon ka laɲini kɔnɔ benengaw fɛ yen sigikafɔ kunjɛra a kunjɛlen bɛnkɛra ka minnu ka u farala ɲɔgɔn kan k'u tɛngu jamana ɲɛma Patrice Talon na bawo Patrice Talon b'a fɛ yɛlɛma dɔw ka kɛ jamana taabolow la o de y'a to a kun y'a laɲini sigikafɔ in ka kɛ politiki binaku kan nka fangasinamatɔ ɲɛmaw caman ma se ka ye a kɛnɛ kan ka sabu kɛ o ni jamana ɲɛma Patrice Talon tɛ ka ɲɔgɔn ye bi nka tile 3 min kɛra sigikafɔ la a kolomayɔrɔ dɔ kɛra kalataw ka kara kuru la u k'a ma ko élection anticipée san 2020 walikelen san 2021 o b'a sɔrɔ fana yɛlɛma donna jamana fanga ɲinindɔnw ka sariya senw na ani kalata yɛrɛ sariyaw maa minnu minɛna politiki binaku kan ka sabu kɛ u ye mɔgɔw ka basigi cɛni nisɔngoya taamaw ye olu ka bila ninnu ne kɛra laɲini faamaw ye minnu farala ɲɔgɔn kan ka tɛngu jamana ɲɛma Patrice Talon na ani a nɔfɛ fanga ɲinindɔnw ni ɲɔgɔn cɛ sigi senfɛ a fana y'a yira k'a fɔ a y'u ka kumaw bɛɛ lajɛlen mɛn a n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ni ka bɔ a sira fɛ jamana ɲɛmakɔrɔ yɛrɛ min n'a ti ɲɔgɔn kan fɔ bi n'o ye Tomaboni Yayi ye o ka fanga ɲinindɔ fa kelen yira sigikafɔ in na Nise Force Oglo jamana ɲɛmakɔrɔ min ni o fana ni Patrice Talon di ɲɔgɔn kan fɔ o fana ma ye.
Tunisia ka jamana ɲɛma kɛra Kayesa Sayedi ye o de sugandira jamana de fanba fɛ 100 sara la 72 Nabil Garoui nafolotigiba in jabaranisobatigi n'a kun bɛ kaso la 100 sara la 28 ye kalata a ye o b'a jira k'a fɔ Tunisikaw ye ɲɛdakura di u ka jamana taabolo mɔ bawo maa minnu kun ye politiki dankɔrɔbaw ye ni olu dɔn kun bɛ jamana mara la bangera olu bɛɛ la jamana de fɛ ka maa kurata maa min dɔn dɛ fanga ɲini dɔn dɛ a bolo o de ye Kayesa Sayedi ye a y'a yira k'a fɔ a ka mara a b'a fɛ ka yɛlɛma min don ka danfara don ani fanga kɔrɔ cɛ o ye kumada ka di dugumamaw mɔ ka fanga bɔ wasabulo wasadenw na o kumana marabolow la marabolo ɲɛmayasow minnu bɛ yen assemblée régionale dɔw k'a ma ko conseil régional ka ni kura fiyɛ o la jamana de fanba b'i yɛrɛ sɔrɔ yen de baw u ka suru jamanadenw na o kumana ni kura fiyɛra olu la k'olu fanga bonya wasadenw jɔyɔrɔ bi dɔgɔya wasabulo kɔnɔ o y'a ka laɲini ye maa do u ko maa min ma ko nationaliste minnu bɛ yen n'olu hami ye jamana ka bɔ nɔgɔ la jamana de ka hɛrɛ sɔrɔ jamana nafa sɔrɔ sira ka kɛ ka jamana de gale nafa o taabolo maa do diinɛ na sira fɛnɛ ka ni hadamadenya hakɛ lapasajɛkuluw kan mɛn ko n'i ye maa faa i man ka faa ɲɔgɔn ye wali kelen n'i ye kojugu kɛ i man ka faa kaso sariyaw la falindo kɛ peine de mort ale ko k'o y'ale kanufɛn ye k'o ka kɛ hadamadenya hakɛ lapasajɛkuluw ko danfara fɛnɛ kana don cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ tilali la ale ko Muhamadu diinɛ kɛmɛ k'a fɔ k'a ka tila cogo min na k'o y'ale fɛnɛ dɔngɔ ye o de kosɔn maa minnu bɛ yen n'olu tɛ silamɛya diinɛ filɛ ni ɲɛ ɲuman ye u kɛmɛ ka jateminɛ k'a bila mɔgɔw fan fɛ minnu bɛ se ka bamajimaw ka hakilina dɛmɛ. Marakukaw ka kɛnyɛrɛ cakɛdabaw ka jɛkulu ɲɛmaaba ni o ye Salehe Denemezouari ye a wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la ka sababu kɛ a ɲi ye falakɔnɔ bin tigɛ Maroc ni Algérie jamana tɛ o n'a ɲɔgɔnna ja ye mankan min bɛ senna Algérie jamana kɔnɔ bi Algérie jamana de fanba fɛ ka ɲɛsin Algérie fanga mɔ kɛnyɛrɛ cakɛdaw ka jɛkulu ɲɛmaaba Salehe Denemezouari de y'i to kɛnɛba dɔ ka Maroc k'i da se Algérie kunkanko mɔ min ma bɛn Maroc faamaw mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Maroc masakɛ Salehe Denemezouari ye to kɛnɛ ka jira k'a fɔ fɛn min bɛ ka kɛ Algérie kɔnɔ bi ani foli ka kan ka sababu kɛ Algérie ka denw kɛ mɛn ka a jira maaw la k'a fɔ bɛnkanfanga tɛ se ka kɛ nazarala jamana dama ta ye Algérie jamana bɛ se ka nazarala jamana bɔ misali la o kumana k'a b'a ɲini surasiw fɛ minnu kɛ mɛn k'u jagoya cogo fanga na Algérie u k'a lajɛ u ni jamana de fanba ka bɛn a la o de da ka d'u la o kɔrɔ fɔ ye ne ma bɛn Maroc masakɛ fanga mɔ baw bɛn ni basigi de bɛ ka ɲini Maroc jamana ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ kabini kuma in bɔra da o yɔrɔ bɛɛ minisiri min bɛ Marocains fɛ n'a ɲɛsin bɛ Maroc ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw mɔ a ye gafe sɛbɛn k'a jira k'a fɔ kɛnyɛrɛ cakɛdaw ka jɛkulu ɲɛma tɛ se k'i sanga ni Maroc masakɛ ye ka kuma Maroc masakɛ nɔ na Maroc jamana kɔnɔ kabini ye Salehe Denemezouari b'a dɔn k'a fɔ jigin kɛra la Maroc masakɛ fanga fɛ. Siri jamana a kelenya bɛ ka sabati min kun kɛ man di o de bɛ ka kɛ bi siya min bɛ Siri ani Irak ni a siyaw kalen ka don ko fɔ u yɛrɛw fɛnɛ ka kɛ u dama jamana ye u bɛ wele ko Kurdiw u bɛ kɔnɔ min na jamana fila ninnu na o bɛ wele ko Kurdistan a dɔ fɛnɛ bɛ Turki fa dɔ fɛnɛ fɛ olu fɛnɛ kalen ka don ko fɔ u k'u yɛrɛ ta Recep Tayyip Erdogan Turki jamana ɲɛma a ma deli donsi da kelen k'a ka jamana Kurdiw nɛgɛn a b'u bɔrɔn dɔ di wa Siri fana Bashar al-Assad fɛnɛ ni u kun di ɲɔgɔn kan fɔ Iraki faamaw fɛnɛ ni Iraki Kurdiw fɛnɛ kun di ɲɔgɔn kan fɔ nka bi Bashar al-Assad min bɛ ka dɛmɛ Resila jamana ɲɛma Vladimir Putin fɛ Siri Kurdiw de sera Bashar al-Assad ka kɛlɛcɛw mɔ k'a fɔ u ka jɛ ka Siri ni Turki danjɛ lakanabaw Recep Tayyip Erdogan ka lakanabaw bɛɛ kan na Kurdiw nɔfɛ Turki dugukolo bannen Kurdiw kɛlɛli la Turki dugukolo kan u n'an b'u kɛlɛ fɔ Siri dugukolo kan Kurdiw ka se Bashar al-Assad ka kɛlɛcɛw mɔ Siri maa kun t'a dɔn k'o bɛ se kɛ nka ko ti kɛ ten Ameriki jamana min jɔlen kun don Kurdiw jigi kɔrɔ ka kɛ u dɛmɛbaa ye ko ni dɛmɛbaa bɛ u la ka bamajiw kɛlɛ Siri État islamique ko nin Kurdi ninnu de bɛ k'u dɛmɛ Donald Trump de filɛ nin ye k'i cɛ ka bɔ Kurdiw kɔrɔ k'a fɔ Ameriki jamana tɔgɔla kɛlɛcɛ ba caman minnu bɛ yen Siri dugukolo kan n'olu ni Kurdi kɛlɛcɛw bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'u bɔtɔ don Siri kɔnɔ kabini Donald Trump b'a bɔ a da don min jamanaw minnu ye teri jamanaw ye Faransiw n'u ɲɔgɔnna olu jɔrɔlen kun don ko nin ye Kurdiw kɛlɛ ye falaw ye Bashar al-Assad ka kɛlɛcɛw bolo nka n'a fɔra ko falatɔw yɛrɛ de labanna ka n'o sɛmɛ Bashar al-Assad la k'a ka ɲa u ma u ka fara ɲɔgɔn kan u ka taa Turki kɛlɛ bawo ko Turki kɛlɛcɛw don bɛ Kurdiw nɔfɛ Siri dugukolo kan u bɛ kɛ sababu ye ka fanga kura di Bashar al-Assad ma Siri dugukolo tigiya bɛɛ lajɛlen sɔrɔli la.
bi bamanankan be kunceni farigolo ɲɛnɛgɛ ka kɔn farafina sɛkasi dondon ka ɲɔgɔn kunbɛnba kadara kɔnɔna mali jamana ale ni sudafrike jamana olu ye badenya dolantan dɔ boloda min kɛra karido oktɔburu kalo tile 13 san 2019 a kɛra sudafrikekaw fɛ nɔ u ka dugu min bɛ n'an b'a wele ko port elizabeth sudafrike jamana o ye sɛbɛya sɔrɔ mali jamana kan 2-1 an ka farigolo ɲɛnɛgɛ ɲɛɲinibagaw n'o ye yusufu kulubali ale ye ɲɛɲinini ka ko la an ka jɛ ka o ɲamada. The 25th Nelson Mandela Challenge apakwelo Mzansi Afrika kumbulega logo Mzansi Afrika kakeni farafina sena donati nyokuma baye kani zamba fla ani muga ani kele mali jamana denw ni bafana denw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Sud-Afrique jamana kɔnɔ o ka sena donati kɛnɛ wali Elizabeth kan sena donati in senfɛ mali de karamɔgɔ Mohamed Magasuba a ka sena donatilaw la maa 11 ɲɔgɔnna kun bɛ la minnu yɛrɛ ka kɛnɛya mabɔli kɛ u b'a yira k'a fɔ mali ka dasilen bɛɛ lajɛlen tun b'a dɔn k'a fɔ an bɛ taa kɛnɛ in kan nka ani sebaya ŋaniya tɛ taa bawo maa bɛ sira min ta o foli de bɛ k'i la sena donaji in senfɛ bologoni jɔla yɔrɔ min tile bɔla ye de ka sɔrɔ ka min ye kabini sena donaji daminɛ o na ngɔyi mina na sɔrɔ Sud-Afrique jamana fɛ dini fɔrɔman bɔ kɛ celu ye sanga mugan ani naanina wagatiw la wataba phambi kwezabhali ngomzuzu wamashumi amabili anesine 24th minute Femin oh look at that well taken umlahli lukipa sanga binan duruna sigala fiambo bi kunda wati mina Tiemban Zwan ale bɛ taa Sud-Afrique ka celu dafa 2 la passing shots nice one what a finish sena donati wuli ko filanan na mali ni Sud-Afrique o mina jani ka sara u ni ɲɔgɔn cɛ nka celu tɛna sɔrɔ fo sanga 75 na Segu Goita o bɛ dɔbɔ celu ji la bulega wayinkabangaba ikephapo wathi sekhonkhoita ndiyabulela phaya Dongisen Pere hlabe emnatheni wancancazela umnatha wakhala uzoleka wababa 2-1 ni sena dola min filɛ nin ye ɲɛbila baaraw don baw novankalo nata bafana jamana denw n'o ye Sud-Africains ye o ni Ghana jamana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ kɛ Akara sena dola 2nan Sud-Africains b'o bisimila bawo o ni Sudan jamana bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ bakuruba 3nan sena donatiw don Mali jamana o bɛ bakuruba gale kɔnɔ a ka sena dona kun fɔlɔ novembre la ani Guinée jamana de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔfɛ ani Tchad jamana bɛ kari ɲɔgɔn na hakililajigila a m'a fɔ aw ye ka kɛ ni bafanadenw ka siya woloma kɛwalew ye n'an k'o ma ko xénophobie jamana caman b'a la minnu y'o muruti o fɛn tulonkɛ ma i n'a fɔ Madagascar wali kelen a fɔ Nigeria ka taa se Zimbabwe ɲɔgɔnnaw ma Mali jamana kelen ni sera k'i kun don tulonkɛ in kɔrɔ ka sababu kɛ teriya jami bɛ Mali senadonajukulu ni Sud-Africains ka senadonajukulu ni ɲɔgɔn cɛ kabini san 2002 san kɔnɔna na. O de fana bɛ dansire bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na min na bɛnna kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ kala saw ma ka kɛɲɛ ni kuma in ye aw ni ce aw ka ɲɛmadɔli la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kɔnɔ sini aw k'an bɛn.